yan, to yen. Télé to yen, télé to yen. Ne ye o, ne ye o, ne ye o. Ne ka yafa ma, walayi n filila. Walayi ne ye. I bɛ ka e bɛ télé bɔ Karimu. Karimu dolotigi. Walayi o de télé san ka di ne ma Mingo kɔnɔ compteur yɔrɔ. E tɛ compteur yɔrɔ dɔn Mingo wa? Walayi Karimu de ne ka télé san, Karimu dolotigi. Walayi n jo t'a la. Dolotigi Karimu, walayi Mingo kɔnɔ ale de télé san. I bɛ ka télé san, télé mun k'i la? Ne ka télé a y'o de k'e la zo. E dɔn. A y'o k'i la, télé mun de k'e la? Yafa ma, ne filila. E filila den dɔ wɛrɛ jumɛn? Ne tɛ zon ye, ne filila. N b'a fɛ ka na minɛ. Ee ji de bɛ bɔ nin na. Walayi e tɛ zon ye. Ji de bɛ bɔ nin na, ji bɛ bɔ nin na, ji. Ji de bɛ bɔ nin na yan. A minɔgɔ de tun bɛ na. Fiɲɛ filɛ kɛnɛ bɔ. E bɛ ne ka don ne ka so kɔnɔna na, fiɲɛ bɛ kɛnɛ ma. E bɛna ne ka ne ancien, ne ka télé. Karimu dolotigi de y'a san, Mingo bɛɛ. A filɛ télé filɛ 100,000 ni 50,000. N'i kelen y'a jɛ o t'a d'i ma. Cɛkɔrɔba yafa ma, ne filila. N'i kelen y'a jɛ o t'a d'i ma. E ye zon ye ma kɛ. Ne ye o, ne b'o sɔn ka furu i fɛ. Ne tɛ zon ye. E tɛ zon ye, e jɔn ye? Ne kun na minɛ. E bɛ se bi fiɲɛ bɛ kɛnɛ ma, k'e bɛ se bi ni ji bɛ bɔ nin na. Ji bɛ bɔ nin na, ji bɛ bɔ nin na. Na ne ka datugu. N b'e faga. Ne fa kuma sa. N tɛ to. Ne fa an ka kɛ. Ne kelen zon kelen wa, ne b'e fa. Ne fa an ka kɛ cɛ ko sa, i b'an bila. Walayi b'i fa. Da yɛrɛ kɔni. Kɔrɔ station b'i fa. Ne ancien. E bɛ don ne ka du kɔnɔ k'i bɛna sonyɛli na i ni Ala cɛ. Kɔrɔ ta. E taara da de tugu ne kama. Ayi da ma tugu dɛ. Ne fa kuru ta. Da ma tugu walayi. Ayi non, kuru ta. Kuru ta. Walayi da ma tugu. Ne y'a kuma mɛn i da ko n donna ni t'i faga. Kamara ka denmisɛnnin tɛ yan. Fasɛ fasɛ dɔgɔnin. Walayi walayi Ala farala cɛ kan bi Ala y'a bɔ n bolo walayi. Eh dɔn. Cɛ Ala y'i bɔ n bolo zo walayi Ala y'i bɔ n bolo Ala deli su ni tile i tɛ ka na ala ka dɔ ka kɛnɛ kɔnɔ. Sinon e su sɔrɔ ne su kɛnɛ don mais Karimu dolotigi kama walayi ne bɛ taa nin fɔ a ye bi m'o bɛɛ compteur la bɛ taa fɔ a ye Ala ye. Ya dɔn na. Walayi Ala ye cɛnin bɔ n bolo.